Regardez ce qui va se passer. N y'o dimi kun ne la kɛ fɛn min ne bɛ nin furu in na de ni n taara ka ban a y'a bannen. Furukolon tɛ yɛrɛ na ne somɔgɔw tun tɛ ne tun tɛ don nin furu in na diɲɛ nin kɔnɔ n b'a bɛɛ k'ale kelen tɛ ɲinɛ a kɔ. Allo a valise ko a bɛ balimamuso kuntigi de wele o la kɛ cɛ da jɔyɔrɔ jumɛn bɛ valise ko la a a bɛ balimamuso kuntigi de wele a bɛ bɛn valise wari la a b'a ko ɲɛnabɔ ka d'aw ma n tɛ fɛ nin semaine ka ban fiyewu ka sɔrɔ muso ma don dɛ a y'a ko teliya awɔ ɔhɔ warasogo ja kalama ye ɔ baasi tɛ. Wa a kɛra puwa wɛnse kɔnɔ ka ban ko ne bɛ ka taa so de yɔrɔ ci wɛrɛ tɛ na so taga kɔ dɛ hali mɔgɔ tɛ se k'i ka so entretien kɛ wa ni so nɔgɔra e kelen de bɛ tila k'a fɔ tuguni ko mɔgɔ ye muso nɔgɔlen ye n bɛ ka n ka minɛnw labɔ ka n ka so entretien kɛ a bɛ k'i bolo ko n bɛ ka taa n ka so de ee ya nin furu in tɛ.